Nouvelle du monde est très bonne nouvelle. Nous casserons en ligne, au connecter les vidéos janté, à une aka vidéo aka partager, à ker chamambla, aka chemcha. L'armée malienne, seulement 200 km de Kidal. Balmao, à victoire, à kerbla, aka chem, aka ocha, à kerbla, aka chemcha. Balmao kunu. Kabako kera burem ne. Kabako kera burem révélation ebe. Bitouni Mali armée de l'air donna en action. Balmo sangolo ka kalan koronfela la. Terroriste ku mere groupement badola. Am balmo armée prontol dauka. A partager pour que angana anda do la 100. Balmo kobe kabako be en même temps Russie fene. Poutine ya a yira k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ye k'u tɛna jɛn n'a ye tuguni u ka sanction bi Mali kan k'u tɛna jɛn n'a ye tuguni u ka sanction bi Mali kan an bɛna ka na an da don o la an b'a ye k'a fɔ Mali ministre des affaires étrangères et disons Mali ministre de l'administration territoriale ani affaires étrangères u taara Burkina u taara Niger les choses s'accélèrent fɛnw bɛ ka teliya dɛ fɛnw bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ donc mun ni mun de bɛ yen an bɛn'o de don développement kɔnɔ sans m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo partager balimaw b'a kalama k'a fɔ kunu n'a hakili b'a la Mali armée ye démonstration de force de kɛ Burɛm n balimaw i b'a ye k'a fɔ terroriste ani sema mɔgɔw u kun donna Burɛm balimaw u kun donnen mais u ma se kama an balimaw an ka commando parachutiso an ka force spéciale n'u ye intervention aéroterrestre de kɛ a b'a dɔn terroriste bɛ bɔ min kalama n balimaw u bɛ ka cɛw jigintɔ de ye ka bɔ sanfɛla la ka jigin balimaw i b'a ye k'a fɔ cɛw jiginna ka bɔ sankolo la de ka na dugumakolo la n balimaw ka na bari terroriste la Burɛm ka yɔrɔ encercler u ye yɔrɔ de encercler sema mɔgɔw da la n'i ko di i b'a sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yen n'i ko i b'i tilen i b'a sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yen an balimaw yen yɔrɔ tigama don an la dɛ n balimaw yen yɔrɔ fɛn kɛra min tɛ tiɲɛni ye perti dora sema ko kabiri ala k'u da u ma deli ka perti min sɔrɔ a b'a kalama Faransi i b'a ye k'a fɔ u y'a fɔ ko sema ka don ko n'u donna Burɛm dɔrɔn k'u k'a fɔ olu ye k'u bɛ communication kɛ ko k'a jira ko Burɛm binna ka 2012 scénario kɛ k'a jira ka bɛɛ paniquer ka bɛɛ jatigɛ balimaw o de la a b'a ye k'a fɔ kunnafoni jugu kun carila kunu Burɛm ko sema k'u ka mɔgɔw k'u ye Burɛm minɛ ka sɔrɔ balimaw u ni Burɛm minɛli a cɛ kun ka ja ko jɛgɛjala ni baji o de siratigɛ la n balimaw a b'a dɔn k'a fɔ Burɛm an ka force spéciale ye fagali da u kan dɛ n balimaw n ko n'u kun ye adamaden min kunkolo suma n'i y'i yɛlɛma k'a la i b'a sɔrɔ kunkolo t'o la n balimaw dankɔrɔba mugu de cira ye dankɔrɔba kisɛ de cira ye n balimaw n'i tɛ marifa kun dɔn kunu i tɛ se k'a ye Burɛm janjo la n balimaw walayi terroriste b'o la sema bolila f'u bɛ ka t'u dogo musow kɔfɛ f'u bɛ ka t'u dogo musow ka dilan kɔrɔ sema bolila n balimaw est-ce qu'il y'a faamu u b'u dɔw y'u bɔnbɔnsi tigɛ n balimaw dɔw taara ko ka musow ka fini d'u ma dɔw ye musow ka burumuso dɔw o ye a tɔgɔ pour que u ni musow kana se ka bɔ ɲɔgɔn na kunu baara kɛra ni burumusi de u ye musow ka burumuso u y'o de don n balimaw la sema a été humilié o de siratigɛ la a b'a dɔn k'a fɔ u ye armée y'u bunte u bolila ka bɔ Burɛm jusqu'à 15 km est-ce qu'il y a faamu donc sɔgɔmada in na bi tuguni n balimaw à l'heure où je vous parle ka se sisan ma n balimaw information sɔrɔla ko Tombouctou ɲɛfɛla la ko terroriste kun bɛ regroupement la Tombouctou ɲɛfɛ n balimaw ci bilala an ka pilote ma n balimaw Sukhoi 27 ye kabako kɛ Albatros ye kabako kɛ u ka dugu min bɛ ko Al-Mustrat n balimaw n'a ka mɔgɔ bɛ a ye ɲininkali kɛ ko Al-Mustrat ko mun de bɛ ka kɛ Al-Mustrat n balimaw u ye jahanama de jigin terroriste ka Al-Mustrat n balimaw an ka drone TBD Bayaktar n balimaw a tɛ terroriste bongo fila kɛ non n'a ye missile kelen fili i b'a ye k'a fɔ missile yɛrɛ de b'a ka cible ɲini missile yɛrɛ de bɛ mobili sisi ɲini ka taa mobili gosi ka bɔ baara la ni missile filila missile de bɛ moto sisi ɲini ka taa moto ɲini ka bɔ baara la n balimaw kunu ka se bi ma fɛn bɛ ka da sema mɔgɔ ni terroriste k'a ka bolila ka lima n balimaw Mali armée a bɔra kulonkɛ la Mali armée a bɛ ka passer offensive de la vitesse supérieure o de senfɛ
Amaye, un ministre de l'administration territoriale, colonel Ablaye Maïga Asimiachi, quand un message dossier, Ibrahim Traorema, quand un message dossier, à toi, Niger, au président Mano général Abdraman Tiani, comme Mali bena opération, comme Mali bena opération aéroterrestre intensifiée, à Taraf, ko Burkina Gaga frontière c'est encore fermée, ko Niger Gaga frontière c'est encore fermée, comme Mali bena les offensives généralisées de guerre, comme Mali bena attaqué terroristes là, Mignoma Delgake, une attaque sans précédent contre les terroristes. Balmo kuka basi be détruit, kuka basi be halaki ame wakati mina. Ore senfe, iba e kafo, anga ministre de l'administration territoriale. Balmo atara kata au conseil de Fo Ibrahim Traoré, kuka momonin damna, ko Burkina ki akili to aga frontière là. Parce que abena jigini minke, terroristes ka. Ku kana fo ko be bolka do Burkina abena jigini mi ga terroriste ka u kana fo be bolka do Niger ko donc ko Niger ani Burkina ku ka do fara ka sécurité kan frontière là ko Mali willa ko Mali tinajo iba e ka fo o bara min kera mbalma Mali avion de bara damne u be ka gosili ga ali somadana u ye gosili ga Burem u ye gosili ga Al Mustrad u be ka gosili ga esquiabom à 30 km de Gao mbalma ko teruntorun ko fanga bi teruntorun ka jigiso ko fanga bi teruntorun ka jigiso andu me kan teruntorun ambe ka gere ambe kan teruntorun ambe ka gere ambe kan teruntorun ambe ka gere yoro mena aw ba don ne ba don antena kuma esia famu aw ba don ne ba don antena kuma amo fenela ko minisma yi kanto ko ka dofra e balmo che janfa be ne ko minisma ko ka dofra esia famu Oluka manda ka koku ka manda prolongé. Et bah donc ministre ko nga Tessalit ani Hagel Ok. O kan nga di armée malienne le 15. Bité le 13 ya est-ce qu'il y a femme. C'est comme vendredi donc. O kan nga di. Comme ministre ko ka ba demander Mali armée fait. Ko Hagel Ok ni Tessalit kan o dili ko ka reporter. Parce que ko contingent tchadien ne be. Ayni lame kan de Tchad ka contingent o de be. Ko tchadien ngo ko tellement que oluga kelege minanga cha est-ce qu'il y a comme ou bena demando o kama ka o kan ka waraka pour que ni kan waragara ko chade on nuka minanga sekata ka bo Mali ko nala balmo o fere de bekatike mais ne kon me mi fanga autorité ye et en sera niveau mima balmo ama ban ni chade on ko nuka contingent mena mais an ngeren kaina Mali armée ka geren kana Allah ma kan occupé anga geren kana parce que andalente soldat tchadien on a ama tien fo parce que bi soldat tchadien on be se ka carrière ku ka mina on transférer sema mokoma o be se ka ke bi andalente soldat tchadien on parce que soldat tchadien ku ka présent en français ka suru est-ce qu'il y a femme donc Mali qui akli toi ere là Agelok ani Tessalit kan a transfert là ministre m'a beka délai min demander no contingent tchadien. Agelok ni Tessalit. Olu dumbeni kidal ga surune. Il faut pas qu'on donne le temps. C'est moi qui ravitaille minana parce que bi quelqu'un minan ko problème ne be sema là. Effectif ko problème ne be sema là. Sema ka tcheduma ber kele et burem kele. Ah uga tcheduma chamantura ningele nare ntendu wala. Sema ka tcheduma. Uga tchedo be ko amala aga. Est-ce qu'il y a femme? O amala aga. Balo no ko sema ka chef d'état major badoe. Ale Bruna Burem. Ale tora Burem janjola, ale tora durunare djorojila. Donc on stratégie là. Mbalmo contingent tchadien bila conteneur ko a demandé. Nous ka faire que ko contingent tchadien ou ka bo Kidal, ou ka contingent tchadien ou ka bo est-ce qu'il y a vraiment Tessalit ani Agelok ou lu ka bo nord là. Parce que bi actuellement confiance te ani Tchad autorité au Tchad bi ame wakati mko nala ni atakale parce que l'uni français ka suru wakati jan ils ont collaboré avec la SEMA bon SEMA era bekan attaque ninge qui sait ni contingent tchadien no luteka deme do duma mo sadi mo shitse ka seriatike ala kelen doro ne be se ka o seriatike no teka deme taka di SEMA mo ma donc ore lambalmo même une fois ayaw akli sigi akada armée la akato armée ko akaw jigi sigi ni ala ni kira sona alors l'armée malienne aura la victoire ni ala ni kira sona donc au stratégie là antena vidéo ndia ame klakana ka fo mo ye mo chama me ka wole
c'est-à-dire ne amara sila ma décourager kɛlɛ la mais ko dɔw kɛra a ye n fari faga donc an b'a di an ka autorités fɛ sini n'o ye Ben le Cerveau ka procès ye deli dɔ an bolo fila b'an kɔ u k'a kɛ ala kama Ben le Cerveau a ka segin ka taa so o bɛ diya an ye a bɛ moral ni kalabu tɔ d'a ma sinon mɔgɔw bɛ ɲininkali la ko n fɔmana vidéo ma n ma fɔma mais i y'a ye ko bɛɛ n'a a wagati don est ce que i y'a faamu donc o tɛmɛlen kɔ nin yɔrɔ la an bɛ roi 12 fo le premier opérateur min ye transition in dɛmɛ embargo kɔnɔna la a ka foli bɛ yan ani an balimamuso n'o ye Fatumata Batuli Ɲani a bɛ ka wulu bɔlen min kɛ samiya in na Madu Dunbiya ka tagali ani an y'a mɛn k'a taara dɛmɛ dɔ kɛ orphelinat la n'o ye den mara yɔrɔ ye an b'a fo la ni mɔgɔ mɔgɔ ɲuman kɛ an b'a fo ka Mamala fɛnɛ fo a bɛ ka ɲuman min kɛ nin wagati la est ce que i y'a faamu donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an bɛ vidéo bila assalamu alaikum